an bɛ ala tanu ha yɛrɛ 31 fɔ yɛrɛ 31 ala ka hɛrɛw cɛ amina ala ka hamina ngɔnɔ ala ka jamana basi amina ya rabbi man tɔrɔ si tɛ kɔni an bɛ ala tanu ala ka denba ta fanga kwana moro mɔgɔw bɛ min fɔ an bɛ ka baara kɛ ni administration bɛ gérer ani Mali wagati yɛrɛ bɛ gérer ni tubabu ka jate ni dɛ an ka baara bɛɛ bɛ k'o la an ka baara bɛɛ bɛ k'o la o de la an ka jamana san yɛlɛma ka ca voilà an bamananw ka san yɛlɛma bɛ yen karamɔgɔw ka san yɛlɛma bɛ yen awɔ ala ka san yɛlɛma bɛ yen karamɔgɔw ta tɛ dɛ silamɛw ayi karamɔgɔw ta b'a d'a ma ala ta b'a d'a ma cogo di fɔlɔ san bɛ tɛ kɛ mawuludu la o bɛɛ tɛ san yɛlɛma ya san bɛ kɛ ka mawuludu fêter o bɛɛ san yɛlɛma dɔ de ye alors mais mawuludu diinɛ yɛrɛ bangeni ni kundi tɛ wa kundi don o ye tiɲɛ dɛ san bɛɛ bɛ kɛ ka mawuludu fêter wala ya o ye Modaliba yɛrɛ bɛ ɲininka ko ma don jumɛn don o bɛɛ ye san yɛlɛma ye bon bamanan yɛrɛ tontigiw fana ka san yɛlɛma bɛ yen nanzaraw ka san yɛlɛma bɛ yen yahudiyaw ta bɛ yen nin bɛɛ san yɛlɛma de bon anw bɛ nin bɛɛ yɛlɛma an fɛ yan nin bɛɛ san yɛlɛma bɛ ɲɛnajɛ a kɛ an fɛ yan an tɛ kelen ta bon est ce que an bɛ se ka kelen ta tun a bɛɛ diyara anw kun fɛ ka ban kelen sugandi man nɔgɔ donc an t'an yɛrɛ bon an kɔni hali n'an ta y'an yɛrɛ ye an bɛ maa wɛrɛ ka ko fana fɛ dɛ a fɔ an kɛlen bɛ k'an sinsin maa wɛrɛw ta ka n'an da ye n'o tɛ an ma nɔgɔ dɛ n'o tɛ komi tubabu fana y'u ta o y'olu ta mankutu u b'o mankan ci maaw bɛ bɔ o de kalama u bɛ ganzeli de kɛ ganzeli kɛ olu b'u yɛrɛ kunnama lase n'u dabara ye anw bɛ maloya n'o ye o de la an ka tabiyaw tɛ kelen ye aw banna n'o tɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ ye i k'a dɔn san jate bɔ jate lakika awɔ a bamanankan n'a a larabu calendrier la kɔni Dirisa Danbele a y'a calendrier dilan a bɛ dɛmɛbaa ɲini dɔrɔn de la Mali bɛɛ k'a sɔrɔ a banna Dirisa Danbele y'o kɛ a banna ka n'a di an yɛrɛw ma yan nɔ an y'a misali a bɛɛ lajɛlen ye bamanankan jɛlen ye a kalo maa minnu tɛ bamanankan kalo dɔn i t'a san n'a don tɔgɔ dɔn a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ Dirisa Danbele de ye nin kɛ cɛkɔrɔba don wa hali don mun labilalen don a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ nka nanzara san yɛlɛma t'a ta kɔnɔ Mali k'a bɛ dɛmɛbaa ɲini dɔrɔn de la nka o maa masina de dɛmɛbaa tɛ sɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ e ma n ko tigilamaw ye olu bɛ journal bɔ ayiwa u ka journal bɛ imprimer an fɛ yan wa cɛ dɔ nana yan a yɛrɛ y'a dama siginiden bɔ ka fasiri k'a la a bɛ kalan fana kabi a y'a daminɛ fɔ bi a bɛ san 1,000,000 bɔ maa si ma sɔrɔ min donna a jigi kɔrɔ a n'a ka sɛbɛn bɛ yaala la nin bɛɛ bɛ yan nin bɛɛ bɛ ban an ka san yɛlɛma ka ca dɛ an fililen don an yɛrɛ ma ayi dɛ an b'a bɛɛ de yɛlɛma san si tɛ yɛlɛma k'anw to yen a tɛ yɛlɛma anw kan an bɛ yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ de nanzaraw ta tɛmɛnen ala k'an kunna jago ala ka sababu ɲuman d'a ma moro ala k'an k'an yɛrɛ ye inshallah yarabi ala k'an k'an yɛrɛ ye inshallah ala ka jamana in basigi amin moro bi awɔ min ye awa tafili ture ale bɛ réalisation na an b'a fɔ n ko yarabi ɲinansan ye ala k'a kɛ hɛrɛ an bɛɛ ma inshallah moro ala k'a kɛ kunnaja an bɛɛ ma amin min ye awɔ ka dɔ ka yafa diliw fɛ ni ala sɔnna awa a k'a ka yafa an ma bɛɛ ka yafa moro hali n'o y'a sɔrɔ an den don awɔ min ye awɔ k'a dɔ cɛnikundani in ba sarandangɔrɔni in ba awɔ l'entrepreneur de pâté a bɛ pâté jalani a b'o entreprise b'a bolo pâté magama in fana ani pâté yɔrɔ bon ça dire baw de bɛ activité mɛnɛ ale yɛrɛ ye biberon min k'i da u bɛna recette verser vieux ma ɲi dɛ vieux Kulubali ba k'a Kulubali Sira Kamara awɔ Sira Kolori Sira Jɛlen o don dɛ moro an b'a fɔ n ka a samɛ kosɛbɛ ala k'an minɛnko nɔgɔya ala k'an kunnaja moro ala k'an bɛnnen to min ye i ka dɔn alukurani ba awɔ le nouveau alufa min ye Bouakari Jaraba da ale don k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ ale bɛ difu la ko ala ka hɛrɛw cɛya ala k'an kunnaja ala ka jamana in basigi moro awa tabili ture k'a samɛ e ka ne ko n b'a fɔ k'awa Keita k'a Keita nare maga mandinga jakuma la warala Simo bɛ nare na a banna k'a Keita Kuyate Jamadugu Kɛfa moro awa k'a dɔn Jamadugu Kunbo fara kan Kɛfa k'a samɛ ko ala ka hɛrɛw cɛya inshallah ko ma ɲinɛ dɛ mi-temps tɛ
Kefa, bon, il est à l'œuvre. Kefa est à l'œuvre. Moro, irani sogoma. Marhaba. Mantorshite. Ambe alatanu. Aminga kene. Torotala. Rubne bay. Moro iba wala Yusu gani. Iba fana. Kono koko ani bologolonganu. Wallahi. Ani awekado fantanta ba. Wallahi. Woni an fendangu. Mama national yemwere. Ako aga bologolong kanumba be wangu be akombe duwa kuye. Njai sibikai. Sibikai. Ndesani. Abena lache. Ndesani. Kabi duwa ke bologolong kanumba ye. Ngamuno nde bologolong fe. Aywa. Taro nulu nyimbala de. Awulu ko dala o. Fota. Ni fana tari yɛrɛ ti olu tigɛ. Saya sera laran jata lahabi. Nana I kan to ni lase te de. Ala ka kuna ja. Amin. Ma k'i fo k'i wale. A diyara n ye Yesu. Ali Buyagi. Ko k'a ka sama foli fɔ Amin. A diyara n ye k'a kamara. Fo y'a fɔ Diboli. N b'a lase. N b'a lase. Ko musokɔrɔba. Ko bonya barika. Ko bonya barika. Yusu kɔrɔ basi kɔni di yɛrɛ la. Magan bonya. Tarawele. Marhaba. Ba ye ni denmisɛnw dun. Taraste. Alhamdulillah. Ahaba. Tabarikala. Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ni basi t'olu la. A b'an hakili sigi. An bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka bɛɛ lajɛlen barikada kɛnɛ in kan. An ka ɲɛmaabaw an b'u yɛrɛ an b'a f'u ye k'u sanbe sanbe. K'a fɔ kɔma bɛɛ lajɛlen ye k'u sanbe sanbe. Nansarasa ko don dɛ. Ko Ala ka 2023 Ala k'o jira an kɛnɛman na. An ye dugawu kɛ 2021 na. K'a ka 22 jira an na Ala y'o jira an na. Anw ma foyi k'a ye koyi. Jabaru masa min y'o kɛ. O masa kelen de bɛ a tɛ taa a tɛ maa ci a tɛ sunɔgɔ a tɛ jingɔ wa a tɛ sa dɛ. Ayi a tɛ sa a bɛ Ala tɛ sa dɛ. A tɛ sa Ala f'o ka faamu de. Anw de bɛ sa. Voilà o tuma Yusu o masaba in an b'a ɲini a fɛ a ka 2023 k'o jira an kɛnɛman na. Amin. Ani dɔw y'a daminɛ an n'olu ma kuncɛ. Dɔw yɛrɛ fana an n'olu ma daminɛ nka an n'olu y'a kuncɛ. Minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw ye. Ka lahara sɔnsumaw bɛɛ ye. Anw minnu bɛ diɲɛ na yan latigɛ i k'a dɔn a basigi n'a a lakana Ala k'o kɛ an yɛrɛw ye. Ka kabila bɛɛ lajɛlen fo ka kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka Ala yɛrɛ barikada k'a wale ɲuman dɔn ka rasulu tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ne ma ni kisi ba ye Ala k'o jidi a kan an mansaw sara t'an bolo k'olu fo k'u barikada ko i k'a dɔn k'a fɔ ko bonne année bonne santé a b'o dugawu de kɛ an mansaw bonne année bonne santé a bɛɛ n'o tɛ Samangwana t'a da bonne année Samangwana tɛ de wa dɔnkili in t'i kɔrɔ Samangwana tɛ ale don a banna san o san dɔnkili in bi k'a la a tɛ kɔrɔ a banna sabu a ma san fɔ a ko bonne année wala fɛn dɔw bɛ olu si tɛ jɛ koyi olu si tɛ jɛ a ye hakilima baara kɛ nin dɛ kojugu san o san a ma san fɔ dɛ san o san a ma k'a la a bonne année kelen de bi jouer san o san ka b'a da dɔw fɔ bi kura don walayi ko fɛn dɔw bi ten de ndesani o tuma Yusu kanuba jama ko dantuw la k'u ka yafa anw ma an kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan k'u bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u ni cɛw ka kanuya la Ala ka n'u nimisa k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ an b'o kunfɔlɔ k'o sigi bi an ye san kɔrɔ o laban kalo laban dɔgɔkun laban kunnafoni laban Ala y'an garisɛgɛ don o la ka san kura o yɛrɛ dɔgɔkun fɔlɔ i k'a dɔn tile sabanan kunnafoni fɔlɔ a y'an garisɛgɛ don o kuma k'a barika masa ye k'a barika Jabaru ye Ala merci Ala wallahi a barika Jabaru ye kanuba jama dan tɛ olu la ka sabu kɛ dogolen ni kɛnɛkanta a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna a banna Moro dogo ni kɛnɛkanta a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna an tɛ kuma an tɛ kuma kuma kɔni tɛ an y'a to Ala ni Ala ka jɛ Moro n'o bɔra yen an ka ɲɛmaaso an k'u fo k'u wale ɲuman dɔn n ko ɲɛmaaw ka fo kɔmaw yɛrɛ fana ka fo an k'u fo dɛ Moro lamɛnbaaw Ala y'anw garijɛgɛ micro la k'a fɔ an b'a bɛɛ dɔn ayi dɛ a n'a bɛɛ fɔcogo bɛɛ man da o tɛ dɛ kuma donsow bɛ yen o caman maa bɛ yen minnu bɛ anw sigi k'an gala fo ka taa karamɔgɔba caman de bɛ yen nka Moro n'an b'a f'u ɲɛna lamɛnbaa jɛkulu ni filɛbaa jɛkulu ni min jɛngɛnna tugu tɛ ayi fili don o ye fili u ka tile wa an t'an tugu ka fili ma k'o fana kɛ a banna o tuma an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ don ten fari san kura kunnafoni fɔlɔ i k'a dɔn n b'a ta ni indicateur de renouveau ye maa ti den dɔ k'a kɔsi i yɛrɛ ma ni n ye indicateur de renouveau ta min ye Wagner ka i k'a dɔn naliko ye anw fɛ yan o kuma min bi sen na i k'a dɔn Mali o kɔni ma bɔ a ka kumakan kelen kan Manden nɛgɛ kan kelen fɔ n'i y'a ta ko Gwangwala n'i y'a bila ko Gwangwala Mali a b'o jɔsen de kan bi min ye i k'a dɔn a jamutɛnɛ ye ale y'a fasiri indicateur de renouveau kɔnɔ
a ko ko i k'a dɔn a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ min ye nanzara jamana ta ani 5 ye olu kɛn bɛ k'u ɲin lɛsɛ Mali kama ko k'a sabu kɛ ko mercenaires nali anw fɛ yan k'olu bɔlen Rusi jamana la k'olu bɛ anw ka i k'a dɔn bankun kan yan nɔ ayiwa ko Mali y'a jir'u la k'a fɔ o ye kalon ye bi kalon don sini u ka jalakili minnu filɛ nin ye ko kalon b'u da wa Mali b'o kumakan kelen kan kabi kuma in daminɛna fɔ bi nanzaraw de dalakan cayalen don wa u ka kanfila fɔ dantow la yɛrɛ ko kalon don o ye Mali maa ɲɛmaw ka kuma u donkan ye kuma na ko kalon don bi kalon don sini ko ni Wagner bɛ anw fɛ yan o ti dogo ko ye koyi ko anw ye Wagner ta k'an bɛ ka taa n'o ye Segu marabolo ani i k'a dɔn Moti marabolo kɔnɔna la ko dɔw ye olu ye bolifɛn kɔnɔ ko Mali ka bolifɛnw bɛ ka taa i k'a dɔn yɔrɔ fan fɛ k'o kɛra ka bɛn ni jumadon ye Mali wolomasiri tabaw ka o bolifɛn ninnu kɔnɔ ko farajɛlamɔgɔ b'o la ko i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka fini min bɛ ko tere ko o b'olu kana olu ɲɛ tɛnɛ maa jɛmaya anw wa Burudame jɛman caman tɛ yan ko caman tɛ wolomasiri tabaya la o ye Wagner ye ya ninnu bɛ tiɲɛ fɔ u bɛ tiɲɛ fɔ ni Ala ka jɛn n'u ka mɔgɔ minnu bɛ yan u bɛ tiɲɛ fɔ des impérialistes maliens olu yɛrɛ jigi tigɛra ka ban olu ta tɔ ye kɛlɛ de n'o tɛ olu jigi tigɛra o awɔ o kuma Yusu fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko ni o de don ko anw t'olu ta diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ ni ka taa n'u ye k'u foloko falaka i k'a dɔn siraba kan ka taa koyi pankuru bɛ anw bolo sa k'an tun b'u ta an ka wolomasiri pankuru na ko dogo t'o bɔ dɛ min ye sutura ye k'o t'o bɔ dɛ ko n'i y'a ye u ma ta pankuru na f'u taara sira fɛ ko b'a jira k'a fɔ ko dogolen tɛ wa kalon tɛ Mali ka kuma la ko jumadon décembre kalo tile 31 2021 san min ni an y'an kɔ don o la sisan ayiwa ko nin kuma ninnu bɔra ka bi ka bɛn n'o ye wolomasiri tabaw ka kuma lasela ale ye kuma ta a ko seere dɔw ko olu de kumana maliden yɛrɛ dɔw koyi k'olu de y'i k'a dɔn nin kunnafoni lase RFI ma k'a jira k'a fɔ ko olu ɲɛ bɛ Mali wolomasiri tabaw ka bolomafɛnw taatɔ la ayiwa ko u kundalen don Segu marabolo kan ayiwa ani i k'a dɔn jamana fan wɛrɛw ko o bolifɛn kɔnɔ ko farajɛlamɔgɔw b'o kɔnɔ ko olu ka donfini ko o ye i k'a dɔn tere ye ko o ye Wagner maaw ye o kuma bɔra maliden yɛrɛ dɔw da yan ni k'o fɔ i k'a dɔn RFI kan ko camion citerne ani wolomasiri tabaw ka bolifɛn wɛrɛw ko olu bɔra Bamakɔ yan k'u kunbɛn Segu ani Seware de kan jamana camancɛ marabolo kɔnɔna la ko maa jɛman minnu yer'o la k'o ye Wagner ye nin ye maliden dɔw ka kuma ye RFI sanfɛ kunnafoni nasiraw i n'a fɔ o y'a fɔ cogo min na u ko kumana ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaa dɔ fana ye n'o y'u ka jalatigiba dɔ ye Faransi jamana tɔgɔ la k'o fana ye kuma in ta k'olu yɛrɛ ye kunnafoni mɛn nin cogo in na ko nka ko a mɛnna k'a fɔ ko Wagner bɛ anw fɛ yan ko maa jɛmaa dɔw bɛ anw ka i k'a dɔn bolomafɛnw kɔnɔ k'i kunda camancɛ marabolo kan ko nka ko dalilu kolo gɛlɛn tɛ olu bolo dɛ k'olu yɛrɛ ye kunnafoni mɛn i ko bɛɛ y'a mɛn cogo min na o ye Faransi wolomasiri taba jalatigi dɔ ka kuma ye ko kunnafoni in kɔni bɔra k'a bin ko min ye i k'a dɔn k'u tilala ka mun fɔ ko i k'a dɔn sanu baara dɔnbaa an ka sanu namandigɛ caman bɛ yen ayiwa ko Wagner maaw ko olu bɛ o yɔrɔw la ka ban k'u bɛ ka jateminɛw kɛ o kɔlɔsili cogo dɔ o lakanako la ko Sikaso marabolo kɔnɔ Segu marabolo kɔnɔ ani Kayi marabolo kɔnɔ ko dɔw y'o fana ta k'o fana manda k'olu bɛ k'an ka damandaw de lajɛ u bɛna olu lakanako sabati cogo min nin kuma bɛɛ bɛ ka buru olu de kɔ anw ma fɛn fɔ o kumana ko kabi i k'a dɔn kalo kelen u bɛ nin ŋunuŋunu na ko mercenaires bɛ ka na anw fɛ yan dɔw ko k'u nana dɔw ko u mana ko Wagner natɔ don ko u ko min ni Wagner nana Mali la yan ko o bɛ kɛ anw n'an jɛnkomaɲɔgɔnw ko an ka jɛ ko o bɛ k'o tiɲɛni sira ye ko o bɛ fiɲɛ don o la ayiwa ko o yɛrɛ kɛlen don kaban koyi décembre kalo tile 23 2021 san i b'a ye nanzara jamanaw yahudiyaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka jalaki ta ka anw sɛgɛrɛ Allemagne b'a la Belgique b'a la Canada Danemark Estonie ninnu yɛrɛ ye jamana ninnu olu yɛrɛ dɔnnen tɛ yɛrɛ olu yɛrɛ ma dɔn olu t'u yɛrɛ ɲini fɔlɔ wa ko Estonie ani Faransi Italie Lituanie Norvège Pays-Bas Portugal République tchèque Roumanie ani Royaume-Uni ko ninnu de farala ɲɔgɔn kan ko ani Suède ko ka jalaki ta ka anw sɛgɛrɛ k'u na ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ olu ka lasigidenw bɛ dugu tilafɛ ɲɔgɔn ye min na anw ka jamana kɔnɔ l'Américain ka lasigidenw so la an b'a gundo wara kan n'an ka politique mɔgɔ dɔw Suède sen b'a la u ka lasigidenw bɛ bɛnbɛn ni janfa min na yan n'u bɛ taa ko bɛɛ batiri Américain ka lasigiden so la an y'a fɔ n ko an ka maa ɲɛmaw k'u jɔjɔlimajɔ u k'u kɔlɔsi u k'u sɛgɛsɛgɛ u k'u kɔlɔsi u k'u jɔjɔlimajɔ a n'an ka ŋaniya ɲuman t'u yɔrɔ dɛ a n'an ka politique mɔgɔ dɔw ni ko blogueur dɔw ni activiste dɔw pro français ninnu pro français quoi
ani video mani pro français bara sɔrɔla Mali la sa dɛ barantanya kun bɛ yan nka bara sɔrɔla bara bi réseaux sociaux a ye baara di maa caman ma dɛ a bɛ ne ni Ala cɛ o kuma Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko ni i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen anw ɲangi k'a jira ko ni mercenaires ninnu nana anw ka dugukolo kan k'olu la jangili wɛrɛw ta ka anw sɛgɛrɛ k'o bɛ kɛ sababu ye ko k'an ka lakanako tɔ buruja farafinna yɛrɛ bankun kan haka ka ja anw ka tilebinfɛ jamana ninnu na n'o ye Afrique occidentale ye ko min ye i k'a dɔn k'o bɛna lakanabaliya tɔ juguya k'a ni maninfinw ka josariya hakɛw k'o bɛna dankari o fana na Mali kɔnɔna la nin bɛɛ y'u kumakan ye Yusu ko min ye i k'a dɔn Wagner ka nali ye n'u yɛrɛ ko u ma ko mercenaires ko a mankutu k'a kɛlen ka dugu lamini nka n'i ye jateminɛ kɛ a kɛlen don maliden fanba nindungona ko ye sabu anw bɛ yɛrɛ ɲini dɔrɔn de nɔfɛ bi ayiwa ko malidenw a ka di olu ye nka min ye k'a dɔn diɲɛ tɔnw ye ani diɲɛ jamana wɛrɛw olu kɔni k'a ma bɛn olu ka kalifa ma hali dɔɔni kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko laɲiniw olu kɔnɔna la an ka sigi ka kuma min tɛmɛna sa n'o ye Assise nationale de la refondation ye ko Wagner ko kuma yɛrɛ ma fɔ ye koyi ko sabu ci wɛrɛ bɛ lɛ la min tɛ ɲi tereke ye awɔ anw da ma don o la yen nɔ Wagner ko kuma ma fɔ ye nka min bɛ tali kɛ an ka jamana lakana ani jamana kumabɔli kan jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka da fa bɛɛ lajɛlen ma seleke naani bɛɛ ka kɛ jamana ka mara kɔnɔ o kɔni kuma fɔra wa o bɛ bɔgɔrɔ dɔn fo ɲɛ ka sɔrɔ o la ayiwa fɛn min ye k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw ye politiki ko nasira la ani an yɛrɛ sigiyɔrɔ ko jatew fana na k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn maa minnu yera kɛnɛ in kan ye u ye laɲini dɔw kɛ o laɲini min n'o kɛra an ka sigi ka kuma kɛnɛ kan Yusu o bɛ mun de kofɔ ko loi d'orientation de programmation militaire ko k'a ko jate minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ wa k'a sigi sen kan a ka kɛ i k'a dɔn hakika ye kunnafoni ka di ani i k'a dɔn k'a fɔ an ka se ka an ka kunnafoniw koron k'a sɔrɔ a ma folofolo maa wɛrɛ ma bɔ a ko a gundo kalama ayiwa ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ k'o di an ka wolomasiri tabaw ma lakana tigilamaw ka ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn k'u jo minɛnko ani labɛn ani joli kalan olu taabolow la ka sɔrɔ ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn jamana lakanako ani dabolo kura min bɛ kɛlɛ taabolo la bi n'o ye asymétrique ye u ka se ka o ko koron ni ka o bɛrɛ bɛn ayiwa an jɛngomaɲɔgɔnw wolomasiri tabaya la k'an k'o sigiyɔrɔma caya jamana minnu bɛ yen ni seba bɔ olu ye wolomasiri tabaya ani maramafɛnko se b'u ye k'an ka teriya sira ni badenya sira an k'a cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sigiyɔrɔma caya cogo min na an bɛ se k'an ka lakanako fɛɛrɛ o sɔrɔ ayiwa ko jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya da kelen ka d'a ma sa min ye kulu maramafɛntigi camanba ninnu ye ko k'o bɛɛ lajɛlen dawalo kulu maramafɛntigiw mana dawalo o maramafɛntigiw ka fara wolomasiri tabaw kan olu bɛɛ ka jɛ ka kɛ kulu kelen ye o kumana u ka jɛ ka jamana kumabɔ fɛɛrɛ kɛ ka tila k'a wajibiya funankɛni fɛn fɛn si ye san 20 dafa i ka taa wolomasiri tabaya kalan kɛ o de laɲiniw kɛra siga kuma in senfɛ voilà c'est bien o mɔgɔw bɛ yan manager ninnu salif kɛ u caman bi yan ani jama jigin ninnu olu caman bi yan i bɛ taa kɛ ka tila ka bɔ ka na bɛn n'i ka baara ye nka n'a fɔra ko paraw ni bɔrɔkɔnɔbila i fana bɛ bɔrɔ ta o y'a sɔrɔ i b'a si dɔn n'i t'a si dɔn i bɛ t'i yɛrɛ di fa a b'a ma fu ayi o kumana a jamutɛnɛ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon boli don Moro e ba Wagner ko bila wa min ye Plemo Libre ye ale fana kuma bɛɛ bi Mali ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ Moro a ka dɔn min ye formateur militaire bɔlen kɔ minnu bɛ k'an ka wolomasiri tabaw labɛn Moro a ka dɔn opérateur économique sɔrɔ bosonbaw Moro i ka dɔn Russie n'olu fana bɛna baara kɛ a banna ndama bɛ an fɛ yan damanda bi a banna Moro a ka dɔn kabini waati min na ni Russie ka formateur nana ni nanzara dɔw ani maliden jugu dɔw bɛ k'a jira minnu b'an ka jamana nafigiya kɛ Moro n'olu wulilen bɛ k'u jɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye Moro mais la paix n'a pas de prix a bɛɛ n'Ala cɛ a bɛ sɔrɔ ɲɛ o ɲɛ ma n'a jara diɲɛ bɛɛ de bɛ lafiya ɲini sanu tɛ dɛ ayi n'a jara an ka marijanɛ ni lulu ni fɛn fɛn n'an bɛ se k'o di mɔgɔ ma k'an yɛrɛ kuma bɔ k'an yɛrɛ kuma bɔ a marali bɛ mun ɲa ni an kun an bɛ bolo sanu bɔ n'o y'a sɔrɔ e lafiyalen don e t'i yɛrɛ bolo i b'a bɔ k'a bila dɔ de ɲɛ a bɛna ta o a banna k'a bɔ k'a bila wa ne kɔnɔ anw b'o de fɛɛrɛ ɲini na sa jamanadenw ka ɲɔgɔn ka fori tɛ sa walayi awɔ ni maa min k'o ti kɛ a ka ci da ko nkɔyɔden o Moro digira dɔw la Sonjata an ka taa Sonjata an ka taa ye baba jamɛ ladege o de don Moro min a ka dɔn an ka sɔrɔ bosonbaw Russie ka ambassadeur min bɛ yan n'o ye Igor Kronko ye Kromigo nin tɔgɔ ninnu ka sa wa n ka professeur Russie olu tɔgɔ ka di ni ninnu ta ye dɛ o tɔgɔ de
parce que Vladimir Matlas ani cɛ dɔ yɛrɛ tɔgɔ ɲini ka bɔ n kɔnɔ Sergei Rogatinov olu de tun ye ne ka professeur ye ahɔn politique URSS politique ani a ko taabolo nisani Vladimir Matlas ale tun b'u ka ambassade de la yan Rusiw ka ambassade min filɛ Ɲare la awɔ Matlas tun bɛ yen de ale ni Rogatinov bɛɛ Irisikan na gaba yoman bulat kamarad ba bɔ o kɔrɔ de nin tɛ Irisikan ye ni Irisikan yɛrɛ ne yɛrɛ ma deli ka nin mɛn dajila a bɛ se ka kɛ komi ne fana Irisiw tun bɛ kati ko ne bɛ ka kalan de kɛ ne fana ma jo ka so ma sabu ne bɛ ka fɛ don dɔ de labɛn sini ɲɛsigi baara anw ni Irisiw de bɛna latigɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sa faransikan yɛrɛ kana fɔ yan bilen awɔ ne b'o de labɛn na n'an kun dar'u ka poubelle la awɔ ka taa n bɛ taa fɛn ninnu ɲini u b'a fɔ k'a ta ka bɔ ya kana n'an ka yɔrɔ nɔgɔ gaba ye man buru kamarad b'a bɔ wa Korofina Nord kun fan bɛɛ Irisi la Korofina bɛɛ kun ye Irisi ye wa u bɛ taa buru san ka tigɛdɛgɛ da kɔnɔ k'a dun awɔ ni bɛ Irisikɛ ci ka taa a bɛɛ n'Ala cɛ ni bɛ Irisikɛ ci ka taa buru san i bɛ kala 2 de sɔngɔ d'a ma yan'a ka se so a bɛ 1 nun buru jugurun kɔnɔ a n'o tɛ se so Irisi ko buru vitamine ma yɔrɔ bɛɛ bɛ t'i da jugurun 2 de awɔ olu b'a tigɛli daminɛ yen de fɛ moro igoro nin kan in kɔni ne ka dɔnni ma se nin ma Gromingo moro awɔ min ye ale kɔni y'a jira min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye anw ka jamana ani Irisi jamana ko bila ko tɛ dɛ moro a ye misali ta dɔw kan moro anw yɛrɛ y'o kumaw fɔ yan n'o SMB ani Sonarem moro aw ka dɔ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ Mali ka di n'i y'a bisi a tulu bɛ bɔ moro aw ka dɔn a min ye wolomasiri tabaw bɔlen kɔ ye min ye anw ka opérateur économique sɔrɔ bɔsɔnbaw i ka olu ni Irisiw u bɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye a kun tɛ dɔwɛrɛ moro a ka dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa cogo min an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an yɛrɛ ye a jɛ kɔnɔ cogo min wa jɛ bi kɛ anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo yiriwa sira ye cogo min moro a ka dɔn min ye Irisi maa ɲɛmaw ye ani anw ka maa ɲɛmaw olu kɔni a ka dɔn u ye nin kuma dasigi wa i ka dɔn a fana bɛna waleya koyi moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye anw ni Irisi cɛ wolomasiri ta ko la moro kabini aw ka dɔn an ka wolomasiri tabaw olu a bɛ bangi tuma min moro n'o y'an ka l'armée Irisi jɔra an jigi kɔrɔ wa Irisi ka dɛmɛba sera an ma kabi 60 fɔ bi n ko anw de tun bɛ bagi dilan farafinna olu bɛna fɔ ko u b'o kɛ ko kura y'an bolo k'a sabu kɛ k'u ka nafa n'u ka hɛrɛw n'u ka tɔnɔ tiɲɛtɔ don o tɛ ko kura ye koyi ɔhɔ an ni Irisiw ta ye badenya sira ni sinji sira ye wa moro i ka dɔn awɔ min ye ni jɛɲɔgɔnma ko i ka dɔn k'a bɛ kɛ ni awɔ ka dɔn jɛkulu bɛ yen n'olu kɔni bɛ awɔ ka dɔn n'an jɛ o jɛkulu la i n'a fɔ ONU moro awɔ ka dɔn a bɛ kɛ olu ka bonya kɔnɔna na i ka dɔn nin min filɛ nin ye moro ko nin na kɛ sira kura bɔtɔ ye anw ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛ u k'u hakili to n den na FA sɔrɔ busoba don ani Irisi bɛ se ka baara kɛ Plume Libre Johnny Jawara kɛ Burama Jawara Irisi bɛ se k'a fɔ ko Burama tɛ baarakɛla ye ko a kun taara kidalo don Burama bɛ taa ka na foyi ti bɔ a la fanfaro nadi ko tɛ koyi ale ta ye jamana ko di taa cɛla Burama Jawara wa a y'a bila a kun na k'a ni jamana den bɛɛ kelen finman ni jɛma bula hali ni bulama b'a na wa a taara misi di an ka sɔrɔsiw ma u y'a manse ko misi don a n'a kɔrɔ bɛɛ ɲɔgɔn na ko k'a jira an ka wolomasiri tabaw la k'u bɛɛ yan ko nka malidenw hakili b'u la walayi bɛɛ hakili b'u la a banna wala ka n'u labila dɛ amina rabi u ka misi manse ka jugu biɲɛ tigɛ a bɛɛ n'Ala cɛ a y'a manse fa bɛɛ fɛ Ala ka kunna diya amin tɛmɛ ni fasiri ye n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye n bɛ don indépendant kɔnɔ a ko cogo di indépendant ni n y'ale ta Yusu i k'a dɔ sigi ka kuma Mali maa ɲɛmaw ani CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa an ka furancɛ fanga ka mɔnɔbɔ ko san 5 ko kuma o b'a ko kɔnɔ Goodluck Jonathan k'ale makɔnɔ ne dɔ Bamakɔ ne m'a fɔ ko nin bɛ taama fɔ k'a sen ba nin laban bɛ sigi yan nɔ an bɛ du di nin ma Badalabugu i k'a dɔn ko an ka furancɛ fanga mɔnɔbɔli k'a kun kan ko kibaruya ko san 5 ko kuma fɔra o la fɛn min ye Goodluck Jonathan ye ale kun bɛ Bamakɔ kan ka bɛn ni araba nata ye ko yanni i k'a dɔn jɛrɛ balalen o ka kɛ ka ɲɛsin Mali o ka lahalaw ma min bɛna kɛ janvier kalo tile 9 nata o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko waati min ni anw ka kalata o ko bolo dara hakaja ko CEDEAO tun y'a laɲini i k'a dɔn ko a ko bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 31 ye o
kɔni tɛmɛna ko min ye i k'a dɔn so u ka jɛrɛba dɔ bɛ yen ko so min extraordinaire ko yan'o ka kɛ o kumana ko Mali i k'a dɔn dantigɛli kɛ u ye u ko o labɛnnen don k'o bila janvier kalo tile 9 nata la yanni so min ka se Goodluck Jonathan ale y'a ka taama bere ta a bɛna an ka jamana kɔnɔ tuguni ale min bɛ an ka jamana gɛlɛya ko kuma la kab'a ko daminɛna fɔ bi ni seria jamana ɲɛmaa kɔrɔ don o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn u ka waati bolodalen ko a dɔ la madala na a fɔlen bɛ se ka bɛn n'o ye ko nka min ye janvier kalo tile 5 nata ye ko nin maa kofɔlen a kan ka se anw fɛ yan nɔ fɛn min ye décembre kalo tile 31 2021 san o tun ye CEDEAO o ka kantigɛda ye o ye min jira anw na k'a sabu kɛ u ka maa ɲɛma wulilen ka na u ye fɛn min fɔ an ye o y'o ye nka anw ka maa ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye minisiri ye min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ale kɔni wulila sa ni k'i kunda i k'a dɔn Gana o faaba kan Gana maa ɲɛma min ye CEDEAO maa ɲɛma ye bi Nana Akufo-Addo ayiwa taara ni i k'a dɔn sɛbɛn ye jamanadenw tɔgɔla sɛbɛn ka taa jira baara bolodara cogo min na ani kalata waati bolodara cogo min na k'a sabu kɛ jamana yɛrɛ n'a taabolo ani tuma n'a cogo ye ayiwa ko fɛn min ye furancɛ fanga ye ko san 5 o de kanu n'a sigi ka kuma kɛnɛ kan bɛɛ wulila n'o de ye ko min ye o bɛ daminɛ kabi janvier kalo in tile fɔlɔ 2022 san in na ko min ye diɲɛ tɔnbaw ye olu dun ko anw ka kala ta ka bɛn ni février kalo tile 27 ye 2022 la o kumana ko bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ in na Yusu ko na anw m'o kɛ kulu na kura fara anw ka ɲangili kan ko dɔ fara dɔ kan o n'a bugu anw dala yan fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ o lahala ye sa ko gwasanen min filɛ nin ye Goodluck Jonathan ale min y'an cɛ kumafɔla ye ale kɔni bɛ nale i k'a dɔn ka bɛn ni araba ye Mali maa ɲɛmaw bɛna ɲɔgɔn ye an y'a fɔ cogo min Nigeria jamana ɲɛmaa kɔrɔ don o kumana i k'a dɔn wɛrɛtigiw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fana ni tura de ye Yusu fɛn min ye bi décembre kalo tile 31 ye k'u tun y'o fɔ ko anw ka ko bɛɛ ɲɔngiri ka bɛn ni o ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye anw ka maa ɲɛmaw olu kɔni ye sɛbɛn bila ka taa fɛn min ye i k'a dɔn colonel Asimu Goita ale tɔgɔ la ayiwa ko min ye i k'a dɔn CEDEAO ye ko olu bɛna jɛrɛ balalen kɛ Mali ka lahala kan min bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min dɔ kɛra ka tɛmɛ u ye i k'a dɔn ŋaniya dɔw siri ani ɲɛngili dɔw ta o kɛnɛ kan min kɛra Abuja décembre kalo tile 12 tɛmɛnen ayiwa ko min ye kalata ye k'u y'u banba hali bi kalo tile 27 kan n'o ye février kalo ye 2022 san in na k'olu tɛ tɛmɛ o kan wa ko n'o ma kɛ olu ye ɲangili fɔlɔ minnu ta k'an ka maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ i n'a fɔ ka taama k'o tigɛ u la CEDEAO jamana kɔnɔ an'u ka hɛrɛw ka dankari o fana na ko maa 149 min ye Mali maa ɲɛmaw ye bi ko fangabulon ɲɛmaa yɛrɛ b'o la n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ayiwa ko u ye o ɲangili min ni i k'a dɔn ta ka anw sɛgɛrɛ ko ɲangili kura minnu bɛna fara o kan k'o ye sɔrɔ o sira ye ani nafolo ko nasira ye ko janvier kalo tile fɔlɔ ni anw ma dantigɛli kɛ k'a fɔ ko kala bɛ ta ka bɛn n'olu ka waati fɔlen ye k'u na jɛrɛ balalen kɛ ni ka i k'a dɔn o ɲangili k'o fara anw ka ɲangili kɔrɔw kan fɛn min ye CEDEAO ka o jɛrɛ ye k'a labɛnnen don ka bila kari nata la janvier kalo in tile 9 o kumana ko jɛrɛ balalen don min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kelen bɛ de lahala kan fɔlɔ ayiwa k'anw ka kalata taabolo a n'an ka maa ɲɛmaw bɛna taa sɛbɛn min bila u ɲɛkɔrɔ yaasa u ka sigi ka kuma o kunna ko u bɛna u ka ɲangili kɛ ka bɛn n'o k'o taabolo de ye ko fɛn min ye k'a dɔn u ye ɲangili min fɔ ka bɛn ni décembre kalo tile 12 tɛmɛnen ye ko min ye u kɔkɔrɔma donna o ko la koyi diɲɛ tɔnbaw nanzara jamanaw ka tɔnbaw olu bɛɛ kɛlen don ka fara CEDEAO kan ni k'u kɔkɔrɔma don ɲangili ninnu na ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko nataw ko olu na ɲangili kuraw ta ko ka anw sɛgɛrɛ min ye furancɛ fanga ye ko ni cɛ o cɛ y'a ɲini k'i bɛ dankari o taamacogo ɲuman na ani waati bolodalen k'i bɛ dankari o la ko ɲangili kura na ta ka i k'a dɔn o tigilamaw sɛgɛrɛ anw ka jamana kɔnɔ yan Musa Sayo Kamara a ka nɔbila sɛbɛn nin anw ye nin bɔ ni pana kɔnɔ ka bidon bɔli don laginɛnanw tɛ gɛlɛya a porte ya k'u ye Ethiopie fara anw fana kan ko sabu k'olu fana ko mankan bɛ olu fɛ yen ko agora wa agora ko anw si t'o tɔn na bilen ni dɔw yɛrɛ dɔw bɛ an yɛrɛ t'a dɔn k'a b'a la a nafa kisɛ kelen tɛ sa n'a y'u ja safinɛ daga cira wulu ka mun b'a la putɛrɛ an ka taa cɛ o Moro jamana si tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn n'i ma sɛgɛn wa ni m'i kantigɛ da jira e de bɛ kɛ namugulasogo ye fo ka diɲɛ ban walahi kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ayi dɛ
ala ka nguna ja muro awa min ye parti politique olu ka ko RPM awakado olu kɛmɛ ka wulikɛ jɔ kɛ min ye lajɛ belebeleba yo kɛ awakado ka maamunu be n'olu sugandilen do muro ni jateminɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ awakado min ye RPM ye i ka dɔ awa min ye Boubacar Keïta n'ale ma ɲɛma ye hali n'o y'a sɔrɔ awakado min ye ko a tɛmɛna sira dɔ fɛ nka a bɛna ta awakado ni jɛ ngɔni kɛ mɛ k'i kɔ a fa min ye a ma wala sɛbɛ muro i ka dɔn a kɛmɛ k'i kɔ a fa parti la muro lajɛ min kɛra o lajɛ aw ka dɔn min ye u ka jateminɛ la maire 200 ni maire 80 o de bɛ aw ka dɔn RPM bolo muro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn aw min ye aw maa minnu bɛ yen n'o ye aw ka dɔn députéw ye muro aw ka dɔn ko o maa kun ka ca muro aw ka dɔn député kalafili min kɛra RPM maa 60 de tun b'u bolo muro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn maa minnu sugandira i ka dɔn awa min ye Eli Komino ye o bɛ taa maa 2000 an ka sigida maa sugandi do o bɛ taa maa 2561 n'o tɛmɛna ka bɔ yen maire 100 ni maire 99 muro ko o b'o la dɛ muro a ka dɔn ni min filɛ nin o b'a jira k'a fɔ docteur Boubacar Keïta muro k'a ka wuli ka jɔ a bɔnnen do a ye ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka hakilinata dɔn parti a ka ɲɛtaa n'a ka siniɲɛsigi walasa o bɛ se ka mankutu cogo min sabati funankɛni dɔ bɛ yen a galabu ka di kosɛbɛ Segu Ɲame Bacili Segu Ɲame Bacili ale tɛ RPM tɔn de ale ye RPM tɔn de ye a ka kɛ député ye u k'a kɛ député amuro ale kɔni tiɲɛna parti politique la denmisɛnnin maa sɛbɛ do dɛ u k'a kɛ député ye ala ka wunaja muro aw ka dɔn Boubacar Keïta waati min na nin kɛra sa muro lajɛ kɔni a kɛra wuli ka jɔ ye a kɛra bonya ni karama ye Boubacar Keïta aw ka dɔn min ye yɔrɔ min bɛ n'o ye Saliba Zumana Sisoko ye palais de la culture muro aw ka dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen u y'a battre o battreli kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn kalafili min n'o bolo dalen do i ka dɔn aw min ye o y'o kuma fɔ ani ka dɔn transition aw ka dɔn u kuma u kuma n'o kan muro olu kɔni ti jɛn n'a ye k'a fɔ aw ka dɔn ko dɔ ka fara transition kundama kan n'o bɔra ye muro aw ka dɔn min ye maaw kɔni ye Boubacar Keïta jira ko an ka de cɛbɔ an ka de candidature ko Boubacar Keïta maa kana sigi a la fiyewu k'olu y'u ka danaya da k'a ka kɛ RPM cɛbɔ ye a fana n'o ka kan koyi a n'o ka kan n t'a dun u bɛna da maa min kan ka tɛmɛ ale kan tiɲɛ yɛrɛ la ne ye miiri ko ɲɛ funankɛni min tɔgɔ fɔ sisan n b'a dɔn o tɛna jɛ n'a ye o ka k'a ye n bɛ min f'i ye u bɛ se ka jɔyɔrɔ wɛrɛ da an ka président n bɛ min f'i ye muro ni politique mɔgɔ bɛ yen min muɲuna ka sabali ko bɛɛ dara kan wallahi a jɛra n'a bɛɛ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ y'a da kan fɛɛrɛtɔn ɲɛmaaba y'a da kan maa wɛrɛw y'a da kan maa caman k'a nɔ bila nka o bɛɛ n'a ta a y'i da a da kan kan a banna tiɲɛ yɛrɛ la dɔw ye ladiri ye maa ne nɛgɛw don maa ladiri tɛ ban koyi a banna nka maa ladiri de ɲɛ sɔrɔ man di jamana in kɔnɔ o de tun ye gwɛlɛman yɛrɛ ye ndesani caman ma ɲɛ sɔrɔ a la wallahi n'olu tun ye ɲɛ sɔrɔ an bɛ fɛn min fɔ Mali ko la o tɛ fɔ bi ndesani nka o waati kama ladiri t'a sɔrɔ dɛ ayi o t'a sɔrɔ dɛ maa kilennen t'a sɔrɔ faso jɔla t'a sɔrɔ dɛ wallahi fo manze partout a banna n'i kɔni b'o kɛ ani kɔkɔ spirituel ni kɔkɔ stratégique ni kɔkɔ patente n'i kɛra o ye i bɛ kɛ banna ye a banna Mali tun bɛ nin cogo nin de la ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'a ma muro nin sɛbɛn in an nin bɔ aw ka dɔn dépêche kɔnɔ an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la an ka taa groupe commerce la an n'a bɔra yen an bɛ taa pharmacie la wa kura verti la an bɛ taa bi kɔni a ko min sankura don an bɛ taa commerce la fɔlɔ ka taa Ablaye Mayiga fo fɔlɔ mais Ablo filɛ nin ye o don a ye n don ja Fati fɛ yen dɛ Fati kaya fɛ Ablo ma ɲi dɛ a ka kɛw dɛ a tun b'a dɔn ko doni ka gɛlɛn ne ma dɔɔnin quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu bon c'est à dire Ablo y'a faamu quoi ale ye nege la Fati ka douanière voilà bon est-ce que e ka madame e taara ni 31 fɛnw ye fɔlɔ mais n ko n bɛ ka o de fɔ Ablo man sɛnsɛn ka taa nin yan n'o tɛ n kun taali bɛ gɛlɛya dɛ n kun taali bɛ gɛlɛya dɛ a barika Fatika a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o furu tɛ sa Ablo ɲɛna a banna ni Ala ka jɛ Ala ka kunna ja an ka taa sugu la an ka taa sugu la inshallah kan kelen kunun tiɲɛ don bi tiɲɛ don dɔnkili ye kɔrɔ de
aw de fɔra ko dɔn mandi dɔnkili mandi ko tɛgɛrɛ mandi a kɔrɔ de ka di nin de tun bɛ fɔ nka sisan ta ye dɔnkili mandi fɔlisen mandi nka tɛgɛrɛ ka di a tɛgɛrɛ ka di ala n'a kɛra cɛ a bɛɛ a y'a cɛkisɛ la dɔn a disi la dɔn a ye sigilanko kumaw bɛ ba la tuma dɔw la bijou kɛ na ko nka ko bisu kɛ da tɛ bɛɛ kun dɛ o mankutu ye dugu la bɔ dɛ ko bɛɛ n'a mankan dɛ a n'a kɛ kuma in ye tiɲɛ n'o tɛ maaw sɔnna kan o kuma Yusu Abdelkader Mayiga ko k'a ka foli f'i ye k'a Mayiga an ye sibiri kɛ ɲɔgɔn kan Maɲanbugu k'a b'i fo kosɛbɛ cellule de communication Mayiga ko k'i fo Muse o don Abdelkader ko a famana ɲɔgɔn ma ko nka ko k'a ka foli f'i ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ rassembleur fɛ yen Maɲanbugu Musaba AJDP Musa Keyita n'a dangelen bɛ États-Unis ale nana a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye so tun bɛ yen Musa Kamara Ibo ayi Boubacar So tɛ AJDP so Musa Kamara Ibo Amadu Bɛnba Traoré Pa ale tun bɛ yen Kisi tun bɛ yen Sidibe ko k'a ka monsieur le maire ka foli fɔ a ye n'o ye Aziz Yatara ye Aziz Haidara Bani Hashimi Yusu sisan b'a sɔrɔ a bɛ ka jɛmukan in lamɛn monsieur le maire ko k'a ka foli fɔ an yɛrɛ ka foli b'a ye an ka foli b'a ye min ye k'a dɔn an jama kun ka ca nka Musa a kɛra sababu ye a kɛra retrouvaille ye yen de sa Abdelkader Mayiga ko n k'a ka foli fɔ Yusu Karabati ye ni ala sɔnna a b'a mɛn ci ye juru ye an ye sibiri kɛ k'a burute yen ka manjema fa bɛɛ fɛ bon 31 na ne mana mais ne le 1 de kɛ quoi le premier ne ma 31 kɛ o mais n ye premier kɛ voilà a bɛɛ de ye kelen ye o kuma Yusu an bɛ don kunnafoni kɔnɔ min ye nin sanga in ye an bɛ i k'a dɔn sɛbɛn min ta o de ye Focus ye Focus ale kɛn bɛ ka kuma 2022 Asimu Sago Asimu Dungo ye min ye n'o ye colonel Asimu Goita ye i k'a dɔn 2022 in kɔnɔ a Dungo n'a Sago ye min ye furanjɛ fanga maa ɲɛmaaba n'o ye colonel Asimu Goita ye a ko k'a dɔn san 2022 ale ɲɛ b'a la cogo min na ale don Mali ta o don n'a ye da fɔ ko Sankaris an'olu de bɛ i k'a dɔn famille kelen na o e m'a taara jeri fɛ yan jeri y'a bilasira ni lalikan min o y'a ni ala ni jeri de cɛ ye awɔ o kuma Yusu min ye furanjɛ fanga maa ɲɛmaa ye a ko ale ɲɛ bɛ 2022 natɔ min na ayiwa ko latigɛ ko yɛlɛma dɔw bɛ don a la ani i k'a dɔn waati tɛmɛnenw tɛna kɛ kelen ye a kɔni mana bɔ da o da fɛ fɛn min ye i k'a dɔn jamanaw cɛkow ye hakaja i k'a dɔn yɛlɛmaw caman olu bi kɛ fɛn min ye i k'a dɔn dabolo kuraw olu nata jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenyaw ni jamana yɛrɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana kuraw ni i k'a dɔn jɛɲɔgɔnma ɲɔgɔn kuraw ko olu kɔni bɛ ɲini ni ka kungilenna kuraw fana ɲini ko an b'o tuma de la nin waati in na 2022 ale ɲɛba o cogo la ayiwa ko fɛn min ye ale yɛrɛ sago ye ani Mali maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi olu yɛrɛ sago n'u Dungo ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye ŋaniya olu y'o siri yaasa ka wuli ka jɔ kɛ hakaja u yɛrɛ ka i k'a dɔn kow ta u k'a disi la ka kow ta bala ni k'a minɛ u bolo la bisibasa ka na ye a la fɛn min ye politiki nasira ye anw ka wolomasiri tabaw olu ka nasira jamana yɛrɛ lahala ani k'a dɔn diɲɛ bɛ dabolo min na bi ni i k'a dɔn latigɛ yɛrɛ taabolo ye i k'a dɔn maaw ka i k'a dɔn sago yira ani kanabila jɛngoma ɲɔgɔnya la ko anw fana bɛn'o fari de da sabu an sago b'an yɛrɛ la an kana bilalen don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛngoma ɲɔgɔnya ko ani jamana min n'o y'an diya n'o ka kan o kumana k'o baaraw bolodalen don o lahala kɔnɔ ani ni dabolo in kɔnɔna la a y'a perepere latigɛ k'a fɔ ko Mali i k'a dɔn k'a fɔ ko jɛngoma ɲɔgɔnw ko Mali bɛn'o kuraw caman ɲini yaasa a ka jamana bɛ se ka basigi lakana bɛ se ka sabati jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn ka fori lafiya o kana ko Mali bɛn'o sigiyɔrɔma caya 2022 san in na ko a hami belebele ye mun ye a n'a Dungo belebele ye mun ye o de ye maa minnu bɔra o sigiyɔrɔ la k'a sabu kɛ gɛlɛya ye minnu bɛ kɔ kan o minnu bɛ faso yɛrɛ kɔnɔ yan nka u bɔlen don u sigiyɔrɔ la
jamana ko réfugiés ani déplacés internes ko olu minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka bi kɛlɛ daminɛ 2012 san u bɛ k'a dɔn ɲanima gorow la jamana kɔ kan ani jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan ko olu ka segin ka t'u sigiyɔrɔw la lafiya kɔnɔ o y'a hami belebele 2022 san in kɔnɔ funangɛnu Asimu Goita ko k'ale bɛ hami olu la a ka kumamugu kɔnɔna la a ko funangɛnu ko furancɛ fanga in na k'olu bɛn'u cɛsiri k'u seko damayira kɛ ka ɲɛsin funangɛnuw ka taabolo ma ko jamana in funangɛnuw ɲaninen don koyi u ɲanina k'a sabu kɛ mun ye baara tɛ funangɛnuw bolo jigi t'u la ɲɛ jɔyɔrɔ t'u la o min kɛlen don ka gwɛlɛya caman se anw ka jamana ma ani jamana den caman wɛrɛw fana ma funangɛnuw ka wuli ka jɔ an'u ka dɔ kɛ k'o bɛna k'a hami ye k'a dɔn adamadenya yɛrɛ hokumu kɔnɔna la ko funangɛnuw ye maa ɲaninen baw de bi an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ko sabu u t'a dɔn u b'u kun di yɔrɔ min ka ci u t'a dɔn u b'u ko min ka t'u ja min k'o y'a hami belebele dɔ ye 2022 san in na k'a bɛɛ lajɛlen kun cɛ sa a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko san yɛlɛma in na ale bɛ dugawu kɛ jamana ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ye wa a ka nin kumamugu min talen filɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma 2022 san in kɔnɔ ko ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo jamanadenw min jamana min ti fɛn wɛrɛ ɲini bi lafiya basigi ani jidi ko ani an ka adamadenya tabiya sinsin ko ɲuman na ko jamana in n'a denw bɛ k'o dɔrɔn de ɲini bi olu fana y'a kanu i k'a dɔn nɔ ka bɔ o ko in na 2022 san in na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye ɲɛtaa ye sɔrɔ sira fɛ ani adamadenya tabiya sira fɛ basigi ni lafiya ayiwa ko n'a ma ɲɛ k'o ye jamanadenw ka laɲini ye laɲini wɛrɛ tɛ se ka k'olu fana na o kɔ o kumana min ye nin sanga in ye fasiri jɛkulu olu ka ɲɛmaaya so n'o ye rédaction ye u ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ focus kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu yɔrɔ kuma kɔni ma caya nin na kuma tɛ tɛmɛ nin kan o don discours ma caya o kumamugubaden kun ye jumɛn o de n ko kun tɛ kuma la n ko y'a to an ye kumakun jɔ wa n'u kɔni ye Mali di politiciens ma nin wagati in na Moro b'an faa tun ayi coup d'état wɛrɛ de bi kɛ kana kuma datugu dɛ wallahi n'u y'a d'u ma coup d'état kura bɛ kɛ saraka t'a la saraka foyi t'o la n'o kuma fɔra ko les fins de la démocratie k'olu de ye Mali firiw ni dɔw bɔra k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ o kuma a ma k'anw ɲɛna Mali la wa e ɲɛ b'a ma wa bilahi maa ma jamanadenw tɔɔrɔ ka jamanadenw niyɔrɔ du fantanw niyɔrɔ o de y'a to a caman bɛ yen u bɛ laban k'u bɛ t'u yɛrɛ furakɛ Faransi u bɛ tila ka na Mali la yan k'u bɛ sa yan nafolo min n'a bɔra jamanadenw joli kɛnɛ na a bɛɛ bɛ ban tayi k'a sɔrɔ bana ma fo wa i sudo dɔw yɛrɛ n'i ma farati hali kasa an kɛ sɔngɔ ye problème i taalen kɔ du bɛ sɛzi y'an ka jamana caman bolo k'o kuma tɛ fɔ ko ni maa min y'o fɔ k'i da bɛ fara ka sɔrɔ ka dudenw bila o yɔrɔ la démocratique anw y'a kɛlɛ kɛ min na e tun bɛ association dɔ la ne tun bɛ association dɔ la an y'a kɛlɛ kɛ ni hakilina min ye ka Musa bi u ye sira fara n'a ye kisi y'o de fɔ kunu Sidibe Sibiridon a ko AJDP ka Musa kɛlɛ ko Musa yɛrɛ kun ko tɛ koyi ko dabolo min tun bɛ Musa bolo k'a fɔra k'a k'o de bila a ma sɔn o de bilali ma n'o tɛ n'a tun y'o bila ko kɛlɛ kun tɛ kɛ o kuma in n'u ye tiɲɛ de ye a banna Sidibe a bɛ mairie la ala k'an kunna ja ala k'an ka foli fɔ an denkɛ Alu ye a banna a ka Adama Sangare fɔ an ye Adama Sangare monsieur le maire kɛ Adama monsieur le maire Adama Allahu akbar Moro min ye aw k'a dɔn an bɛ taa direction régionale de district de Bamako Moro aw k'a dɔn min ye an ka douane Moro k'a dɔn aw min ye ni a kuma kɛ an kun b'a fɔ nka a kɛlen Moro an k'o fana fɔ dɛ o bɛ fɔ kɛ min ye aw k'a dɔn miliyari 60 min ye aw k'a dɔn o kɔni novembre kalo directeur général la douane Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro wulikajɔ ani k'a dɔn u ye misi minnu kɛ walasa nin nafolo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min Moro i k'a dɔn aw min ye u ye record bati o ɲɔgɔnna Moro ko kuma deli ka kɛ min ye an ka douane tigilamaw fɛ dɛ min ye miliyari 60 Moro nka i k'a dɔn nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye directeur aw k'a dɔn a y'a ka danaya da maa minnu kan min ye Mamadou Traoré n'ale directeur régional de district de Bamako ye Moro aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn Jagele Jagitew Moro aw k'a dɔn o n'a ɲɔgɔnnaw Moro aw k'a dɔn k'olu ka wuli ka jɔ ka fara u ka galabu kan
kan moro ani ka dɔ duanye bɛɛ lajɛlen olu ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiri anu ka faso kanu moro ko de y'an se aw ka dɔ nin jini jaabi ma dɛ moro aw ka dɔ ni ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛ min ye lakanabaliya ye moro ani ka dɔ aw min ye malati kurani min n'an bɛ i yɛrɛ don ko la n'o ye coronavirus ye moro i ka dɔ bɛɛ dekun b'an kan nka a bɛna ta min ye an ka aw ka dɔ douaniers ye k'olu ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiri min ye aw ka dɔ ani dana dara maa minnu kan min ye Mamadu Traore min ye i ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko aw Bamakɔ district moro ale de kɔni y'a ɲɛmaa ye nka min ye aw sɔrɔ fanba moro k'o sɔrɔla aw ka dɔ district kɔnɔ yan dɛ n'o ye faaba kɔnɔna ye moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen yɔrɔ tɔw aw ka dɔ olu bɛ tugu o la u bɛ ɲɔgɔn dafa o ɲɔgɔn dafa ani u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiri moro k'o de nana ni aw ka dɔ nin jaabi ye o tuma aw ka dɔ k'an ka wolomasiri tabaw min ye aw ka dɔ sɔrɔ wolomasiri tabaw ye les soldats de l'économie. Les soldats de l'économie. Moro o k'u ka fo. U ni foli ka kan. A banna. Olu de bɛ foroba wa ne yakubaya. A banna. Gɛlɛya waatiw la olu de bɛ don jigiw kɔrɔ. A banna. N'o tɛ diɲɛ janfa caman nana u y'a dagun dɛ. A banna. N'o tɛ n'a kun dara ko buruburu ko k'a bila diɲɛ maa ma wa. Ça sɔrɔ dɔrɔn bɛ tɛmɛ. Sɔrɔ an bɛ sunɔgɔ la fitiri fɛ. Ala k'an kunna diya. Ala ka sɔn ɲuman na. Yarabi. Dépêche. Ni y'olu ka fatiri. Nka dɔgɔɲɛw k'u dépêche u k'a fa. O kuma Yusu ne e ye dépêche bila ne bɛ fournisseur ta fournisseur ale kɛlen don ka kuma dɔ fɔ ko munna i k'a dɔn musow ni muso fila ko kuma fɔr'u ye dɔrɔn balaw bɛ wuli wa dɔw yɛrɛ u bɛ cɛ yɛrɛ ni bɔ a la kelen ye ko munna i kelen tɛ nin article in ta n bɛ nin ta dɛ hali ne t'i laminɛ i dun ka laminɛni kɛ kuma naamu da ye kuma dawulanda ye ayi filako min b'a la nin an minnu tɛ kari ka sɛmuso san ka taa hali so ne ko k'i bɛ filako baro aw da man ka don filako la nka n'a laminɛ ten sa aw da man ka don filako la n'o tɛ Musa Kamara ma nka kana farati filako la a ko ka ca Mantala don Mantala wa bɛɛ n'i ka dalilu tɛ Mantala bɛ se ka taa Kidalu a ja ka gɛlɛn toro Kidalu dɔrɔn hali Sarajevo Mantala bɛ taa hali Sarajevo hali Siri i ko cogo di desani nka e ko bɛ n'a cogo tɛ yan a banna ko dɔw fana bɛ bɔgɔrɔkɛw don koyi hali n'a man di ye n'a bɛ bɔgɔ la ka ban a bɛ kɛ minɛ cogo cogo a banna cogo cogo a bɛ kɛ Yusu i ka dɔn k'a fɔ fournisseur n'i y'ale ta e denkɛnin de t'a kɛ jɔn hali n'u ye Banque mondiale wari bɛɛ cɛ ka na d'a ma fo ka sa Dara n'a y'a kɔrɔbɔ daka Darama n'alu ko ne n'a y'a kɔrɔbɔ a ta fila ni morceau a bɛɛ ne ni Ala cɛ tata kiri jakuma de ba wara jakuma ye wara hali wulu ye wara jakuma kin wakasi tata jawara diko ndesani n'ale tɛ dɔn koromandi nka k'a kɛ hali sɛmuso n'i tɛmɛna n'a ye a b'a ɲɛ cɛ ka bɔ a la i tanti n ka farin i tanti tata kɛ tata jawara Yusu n'i bɛ baro sɛbɛlamanw bɛ sen na kana tiɲɛ kana tiɲɛ i bɛna kungo se den ma k'a kɔrɔ ni cɛkɔrɔbaw ye i bɛ kungo s'a ma a yɛrɛ man ka sɔn o ma awɔ a yɛrɛ man ka sɔn o ma o kuma Yusu ayiwa ko muso dɔ ko i k'a dɔn a dɔw y'u cɛ ka muru kɛ k'a suwa k'a sabu kɛ muso fila ko y'a sabu ye fournisseur ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ n'o ye kɔnba ye kɔnba i k'a dɔn k'a fɔ le kɔnba fournisseur y'a fasiri o de kɔnɔ bi a ko min ye Mali kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ ko cɛ caman bɛ yen k'olu ye bɔnɛ sɔrɔ muso fila ko la dɛ k'a sabu kɛ mun ye ni fɔlɔ bɔra kalama ka filanan ko bɛ sen na ala la i k'a dɔn k'o ye kataba n'a ni solasigi 6 daminɛnen ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn anw n'u fana kokuratɔ o ma fili tɛ anw kokuratɔ ma fili tɛ o de y'a to sɔn bɛ k'an fɛ jɔ o kuma Yusu fɛn min ye i k'a dɔn nin ko in ye sa ko muso caman bɛ yen ko i k'a dɔn dɔw y'u cɛw fa dɔw yɛrɛ ye muru kɛ k'u taw suwa ko sabu ko cɛ bɛna filanan ta dɔ taara cɛ dalen jalen sɔrɔ ka axe central yan fan ka sin ka asidi bɔ ka fɛn fɛn o tɛ duci baaraw ye a ka tiɲɛ an bɛɛ o ye man ɲi o
o bɛna kɛ ninnu ka examen yo joli sira bolo ci la ne ma tɔgɔ fɔ dɛ o ko Yusu min ye I k'a dɔn k'a fɔ ko o ko kɔni ko sigi la ko gɛlɛya caman bɛ yen nka nin fana ye sigi la gɛlɛya dɔw ye a ka ja furu ɲɔgɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a fɔra kaba ko filanan ko o ye funteni barika bonya o funteni dida bilen dɛ k'an ka misali ta fournisseur ka kuma la le combat kɔnɔ bi a ko k'an ka taa Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔna la ale ni Bamakɔ cɛ kilomètre 60 bɔ ɲɔgɔn Kulukɔrɔ yɛrɛ donna Bamakɔ la kaban Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko dakabana ko dɔ kɛra ye min mankutu ye diɲɛ lamini a kɛra 2020 san o février kalo la I k'a dɔn Kɛlɛbugu ko muso dɔ tun bɛ yen nɔ muso dɔ bɛ yen san 30 a b'o a n'a kunkanfɛn muso in bɛ taa o la ko muso in ko kaba a y'a mɛn k'a cɛ labɛnnen don k'o bɛna muso kura ta wa ayi muso in ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ a ye cɛ ɲɛnamangolotɔ to k'o kuncɛ bɛ ɲɔɲɔ ni kolokala ye Allahu akbar a ko bɛɛ ka ban bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ale yɛrɛ ta bannen n'a ma ɲɛ bɔ ko k'a bɛ dafiri o kumana a ye kolokala kɛ muso kuncɛ cɛ kuncɛ bɛ ɲɔɲɔ o kɛra Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔ 2020 février kalo la ko Kɛlɛbugu violence faite aux femmes violence faite aux hommes o ti fɔ o tɛ anw ta tɛ fɔ dɛ ka sɔrɔ caman bɛ ba de bɛ wolo o b'i ɲɛ jɔsi ka bɔ a tɛ fɛn fɔ maa ye wallahi o kumana Yusu k'o fana tɛmɛnen kɔ I b'a ye k'a fɔ ko o ko kelen ninnu kama fɛn min ye musokura ko ye ko Sangarebugu n'an taara ye décembre kalo o daminɛw la I b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn muso dɔ ye a dɔ la ko o fana ye muru kɛ k'a cɛ suwa k'a sabu kɛ ko o bɛna musokura ta o kumana ko musokura ko kuma tɛ se ka fɔ farafinmuso ɲɛna ja an ko Mali kɔnɔ ya maliyɛnmuso ye o kumana ko min ye k'a dɔn kabi o waatiw la sa I b'a ye k'a fɔ ni muso fɔlɔ I n'a mana diya cogo cogo a ka jɛ I ko di n'a nɔnɔ a ka jɛ I ko welewele Yusu ni filako fɔra o ye I k'a dɔn k'a fɔ jalaji kɛlɛ ye diya la o kumana ko filako kuma a bɛ bɛn muso min ma o man ca dɛ wa caman b'a minɛ ni musalaha ye k'a sɔrɔ a ma bɛn o dusukun ma dɛ o kumana Yusu ayiwa ko min ye k'a dɔn nin cɛ in ye nin y'a ta ɲɛfɔ ko waati min ale bɔra filako la k'ale t'a dɔn fɛn fɛn kunnafoni se muso ma muso sɔminen na k'ale la ko ale nana wuli sa k'a bɛ taa baarayɔrɔ la don dɔ ko muso o ko k'a bɛ koliji bɔ ka taa sigi koliji taara sigi ale y'i ko k'i jɛ a hakili latigɛlen ale bɛ bɔ waati min na I k'a dɔn sutura kɔnɔ k'a ni muso bɛnna muso ko ko k'o kɛ hakɛ to dɛ ko magonin b'i la yan nɔ o kumana k'ale n'a ka I k'a dɔn kolifiniw bɛ ɲɔgɔn na waati min na ale tugura muso kɔ a ma siga foyi la k'a kɛra su I k'a dɔn o y'a sɔrɔ dugu ma jɛ kosɛbɛ koyi ale taara a nɔfɛ ale ma ɲininkali kɛ a ma siga foyi la ale bɛ bala min na k'u sera yɔrɔ dɔ la muso ye muru bɔ I kɔrɔ k'a bari ale la ka tila k'a bara ale la ni ka sentigɛ ta Allahu akbar nin ye cɛ dɔw ka kuma ye muso a ye muru bari cɛ la waati min a ye sentigɛ ta cɛ ko k'ale m'a gɛn koyi ale m'a ɲini k'a nɔbɔ ale kɔni I kili labitaniso la n'o ye kɛnɛyaso ye ka taa fɛɛrɛ ɲini a ka muru sɔgɔda la fɔlɔ o kumana ko min ye I k'a dɔn nin ko ye sa ko u ye ɲininkali kɛ muso o muso la k'o bɛɛ de kumakan ye mun ye ko fɛn min ka di maa ye k'i tɛ fɛ I ni maa wɛrɛ k'o tila k'o de y'u bɛɛ kumakan ye o ko k'o hakilina to I la a dɔ la k'a ni lemaniya sɔrɔ man di dɛ n'a fɔra ko muso fana muso kelen tun bɛ cɛ fila ta an tun bɛ su tɔmɔ kare kun na don o don non mais banni tun bɛ kɛ collectif de ça c'était suicide collectif o tun ye banni collectif muso kelen ka cɛ fila ta lahila ale minnu y'a kɔrɔbɔ a diyara de cɛ fila ta tɛ dɛ ɲɛmɔgɔya dɔrɔn na cɛw ye dasili da ɲɔgɔn da gɛlɛn kɛ ka ya muso dɔ fɛ a manamana ko don o bɛɛ de tile tɛmɛna n'o tɛ manamana ko tɛ muso ko mana kɛ dugu manamana ko ye sɛbɛ ko tɛ yen koyi an ka cɛ dɔ bɛ ne m'a f'i ɲɛna ko de la ka taa ko si min kɛ tonigi la ka t'o di muso ma ko tonigi ni buruburu a dɔ la dɛ o kumana lisini m'a sɛnsɛn yan lisini m'a sɛnsɛn de k'ale ma deli k'o ye kabi ala ye n da ka n'a min de o kumana Yusu min ye I k'a dɔn cɛ in ye a y'o kuma fɔ o kumana ko min ye I k'a dɔn muso ye nin kɛ waati min a ye sentigɛ ta sentigɛ ni kolaban ni ka sira minɛ o kumana k'u bɛɛ kumakan ye mun ye ko maa fɛn min ka di maa ye k'i tɛ fɛ a k'o tila abada o ko anw dun ka diinɛ o ye yamaruya dɔ di cɛlakaw ma yan anw bɛ silamɛ diinɛ min na o ko cɛ bɛ se k'a ta fɔ 4 k'i ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ o kumana I k'u bɛɛ minɛ kelen ye o ko min filɛ nin ye an dun ka jamana fanba I k'a dɔn silamɛya in de kɛn bɛ ka I k'a dɔn kologiriya ani diinɛ wɛrɛw fana bɛ an fɛ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen jɔse I k'a dɔn furuko la ayiwa o ni anw ta in tɛ kelen ye ko diinɛ ko k'i bɛ se k'a ta fɔ 4 ko nka k'a k'a sɔrɔ I bɛ se u kɔrɔ I bɛ se k'u bɛɛ minɛ cogo kelen fana na k'u bɛɛ minɛ hakɛ kelen na ayiwa ko min ye k'a dɔn funangeni musomanin caman bɛ yen k'u bɛ don furu la masaw ka laɲini k'a sɔrɔ u yɛrɛ ɲɔgɔnna ko tɛ sinamuso ko ye ko nka u b'a fɔ k'u jɛna n'a ye u bɛ jɛ n'a ye kɛ
Samea ani masabunya kama ko kasuru ningu na ko tientede o ko chama bi jena ye nga ititika yire la foni ya ko boloda ko ka do balaw de wulile o kuma na ko muso dama minya che bone anina ani minye ka do chege lujurato e ka sabu ko muso flana ko damba yere ye yusu ko de ka cha ikado ka fo ko mali dun kono je kele no na e ko chega muso ta fo nani o kuma na namanya ko obeke iba ka fo ko muso chama mbe olu be so amanga na bolodara kaba ko jugu dabnena almami dobe no imam Adama Traoré ale ko minye ka do muso chama furu silama ya daga ko nga ka ya daga ka da sababu do ni dalu do fana ka o fana be fora ambe ko je ya bela jele mo do lente mashila kale yere ni ya dale yere ma kambe yoro min bi ko jie be wati mina ko muso chama furu kunte ko imam ga kuma imam do kon sabu ka tumike kundo kama o ngambe yoro min bi jie yere na tabulo ko wajibite maka ka muso chama ta imam do fana ko ne ma ko ni ko muso flatigi malla ki shiga chani kele ndigita otabe muso flatigi min kono ni gembe ko glebete ta ala nu ya free kono o de ka cha bana shi wadundo dro ibsinga tate kwali bana masro amana kana ufo kui kwali surana be barlo ka suru ni munu bena ulu limanele do ka bube sira ala nye wiro limanele do wo bi maloya abana ulu dibsika je ka sigike wa o sigi rebe ke che koka sabu nulu bena dro yere tachi ma sabaje kele ma kun fe an fana ti je no yitma be ala ga nguna ja moro amet mani communiquer doy communiquer awa minye Adama Keita